jɔyɔrɔ wɛrɛ bɛ Somiaxi la. C'est que dans la perspective, dans le processus de socialisation de notre économie, hakilina minnu bɛ ani tagabolo minnu bɛ ni o bɛ an ka jamana sɔrɔ fanga a n'a forobayali ko fɔ. il nous faudra aussi wajibi don fana min ka kan. liquider d'autres séquelles du système colonial. jɔnya ye fɛn dɔw fana to nɔ dɔw to fo o nɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka daji ka bɔ yen. C'est notre système fiscal. o ye an ka salenko an ka lɛnpoko yɔrɔ ye. Cela n'est pas possible sans la prospérité et de la Somiax et de nos sociétés d'État. o tɛ se ka kɛ abada fo Somiaxi u ka se ka layiriwa a ka lajidi ani an ka faso cakɛdaw fana fo olu ka layiriwa olu ka lajidi. La Somiax et nos sociétés d'État. Somiaxi ani an ka faso cakɛdaw. La Somiax totalement. Somiaxi yɛrɛ fana. Non seulement elle doit être avec les autres sociétés d'État, les pourvoyeurs du budget de l'État. Somiaxi ale ni an ka faso cakɛda tɔw ninnu bɛɛ lajɛlen de ka kan ka kɛ an ka foroba jiginɛ labalobagaw ye. En tant que société, elle doit réinvestir ses bénéfices. ka taa sɔrɔ cakɛdaw don tɔnɔ minnu bɛ sɔrɔ fana o tɔnɔ ninnu ka kan ka bila baara fana na. Non pas dans l'anarchie. o tɔnɔw tɛ bila baara la bisi basa ni yɛrɛ sago kɔnɔ. Mais dans le cadre de notre plan de développement. nka bɛɛ bila baara la hakilinaw de kɔnɔna na hakilina minnu ni o bɛ an ka fɛɛrɛ bolodalen ko fɔ ka ɲɛsin yiriwali ma. À la nationalisation brutale, nous avons préféré cette formule de substitution progressive de l'État au secteur privé. an ye fɛn min kanu cakɛda ninnu o balali la ka yɛlɛmɛ ka kɛ faso ta ye an ye fɛn min kanu o nɔ na o de dɔɔni dɔɔni ka jamana nɔna bila ni kɛnyɛrɛ ye. Formule recommandée par le Congrès du 22 septembre 1960. o ye fɛn min ni o laɲini nana ka na kɛ kunnajɛ fɛ ni o ye kɔngɛrɛ ye min kɛra san 1960 ani 60 o tulatin kalo n'o ye san kalo 9 tile 22 ye. Aux aléas des décisions précipitées et de l'inexpérience dans des domaines complexes et nouveaux pour nos cadres, nous avons préféré la progression lente des instructions nouvelles. ka kɛ ni taabolow ye taabolo minnu ni o bɛ tali kɛ ko latigɛlen na min balala ka kɛ ani faamubaliya minnu ni olu bɛ bolofaraw la bolofara minnu ni olu ɲɛ ka misɛn an ka tagabolow kɔnɔ ni olu ye fɛn kuraw ye an ka tagabolow ma an ye a kanu kɔlɔsili cakɛda ninnu olu ka wuli dɔɔni dɔɔni ka kolo don. Ainsi, la Banque populaire permet un contrôle des crédits. o cogo de la an ka waribondon cakɛda ni o ye banki ye jamana kɔnɔdenw ka banki o bɛ baara min kɛ o ye ka se ka jurukow sɛgɛsɛgɛ. Et cette stratégie tendra à s'imposer puis à se substituer aux organismes privés. nka dɔɔni dɔɔni o bolofaraw o bɛna ka na kolo don ka kɛnɛ ka a lasɔrɔ o na wagati ta dɔɔni yanni a ka se ka kɛnɛ ka a labila bolofaraw ye minnu bɛ kɛnyɛrɛ ye ko. Vous avez la pharmacie populaire. faso ka fura feere so bɛ yen n'o ye pharmacie populaire ye. Vous avez d'autres organismes dont je n'ai pas à citer à nouveau la liste, vous les connaissez. ani cakɛda caman bɛ yen n da ma se minnu ma ni aw yɛrɛ bɛ o tɔw dɔn. Comme vous le constaterez, i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛ a kɔlɔsi cogo min na. notre tâche est d'envergure. baara min bɛ an bolokɔrɔ a baara ka bon kosɛbɛ. Et la bataille est engagée. ani wulikajɔ o bɛ sen kan ka ban. Il ne peut pas être question de recul. a tɛ se ka kɛ cogo si la ko an ka segin an kɔ. Nous avions créé, dans le cadre de ces réformes économiques, un outil. ni yɛlɛmaliw sɔrɔ nasira fɛ an ye fɛn dɔw sigi sen kan an ye fɛn dɔw ladan. On n'a pas compris toute la portée. dɔw yɛrɛ ye kuma gwɛlɛnw caman fɔ a kun kan ka taa sɔrɔ an ma a ko yɛrɛ kunkan ko nafaw yɛrɛ bɛɛ dɔn fɔlɔ. L'Office des céréales est un organisme national. sumanko cakɛda o ye cakɛda de ye min bɛ faso ko fɔ. Il inscrit dans les faits la solidarité de toutes les régions de la République du Mali et indivisible. a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de kofɔ kɛwalew yɛrɛ nasira fɛ mali marayɔrɔw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Il permet à des régions défavorisées. wa a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ marabolow ma marabolo minnu ni olu ka koli n'u ka dɛsɛ barika ka bon. D'acquérir à un prix abordable les denrées produites par une autre région. ka sɛnɛfɛnw olu sɔrɔ sɔngɔ ɲɔgɔn na sɛnɛfɛn minnu ni olu ci kɛra marayɔrɔ wɛrɛw fɛ. Exemple, à Gao, ɲɛ jirala na gawo. à certaines périodes de l'année, san wagati dɔw bɛ a la. le mille se vend jusqu'à 60 et 70 francs le kilo
tuma dɔw bɛ kɛ a la malo ale bɛ feere dɔrɔmɛ 12 fo ka taa se dɔrɔmɛ 14 ma. Pendant que dans la même période de mil se vend à 15 francs et même quelquefois moins à Badiangara. Ka taa sɔrɔ o wagati kelen pe yɛrɛ fana kɔnɔna na ɲɔ ale bɛ feere dɔrɔmɛ 3 wa hali dɔrɔmɛ 3 bɔ Badiangara. Mais il y a une solidarité à laquelle sont être fermement attachés les Maliennes. Wa ɲɔgɔn dɛmɛ dɔ de bɛ yen ɲɔgɔn dɛmɛ min ni an bɛɛ lajɛlen nɔrɔlen don o la Mali jamana kan. Parce qu'il nous engage dans une plus importante que nous n'avons jamais livrée. Ka d'a kan a bɛ an lata taga sira ɲumanw olu de kan sira ɲuman min an ma deli ka min ɲɔgɔnna ye. Il s'agit de lutter notre indépendance économique, notre position centrale. Min ko don o de ka kɛlɛ kɛ an ka se ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ nasira fɛ an ka o sɔrɔ. Jɔyɔrɔ min bɛ an na cɛmancɛ yan fan fɛ bolo fɛ. Si nos voisins ne peuvent pas résister à l'influence politique dynamique. Jɔyɔrɔ min ni an sigiɲɔgɔn jamanaw tɛ se o kɔrɔ ka jɔ ni a ye ni kologɛlɛya ye. Pour toutes ces raisons, éléments colonisateurs. Ka da ni dalu bɛɛ lajɛlen kan an marabagaw kɛra minnu ye. Tirant leur super bénéfice de l'ancienne structuration de l'économie de notre pays. Tɔnɔ belebele min tun bɛ yen ni o tun bɛ o sɔrɔ an ka jamana tun bɛ bolokɔrɔ min ka sɔrɔ ta fan fɛ o tɔnɔw bɔlen kɔ ye o tigɛlen kɔ an na. Banquiers, bailleurs de fonds, en base stratégique, hommes d'affaires, il n'y a pas un seul qui ne travaille à l'échec de notre politique, à la non-réalisation de nos actions. Ba ɲumankɛ kɔrɔw minnu tun bɛ nafolow di an ma ka kɔrɔ diɲɛ makobatigiw ka na se a tɔw ma kelen si tɛ u la ne minnu ni olu tɛ ka baara jugu kɛ walasa an bɛ se ka dɛsɛ cogo min na walasa an ye jɔsen minnu ta an kana se ka olu waleya fiyewu. Et il n'y en a pas un seul wa kelen tɛ u la fana. Qui travaille pour le retour du Mali à l'esclavage colonial. Minnu ni olu tɛ ka baara kɛ walasa an ka Mali jamana u bɛ se ka segin cogo min na ka na jɔnya ma. En essayant de frapper du faut par une victoire éclatante pour répartir quelles sont les conditions de cette victoire. Wa fɛrɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ ka kɛ u fɛ walasa u ka se ka o sebayaw ka o sɔrɔ an kan ka an na segin kɔfɛ degun kɔnɔ jɔnya kɔnɔ. Il faut un dévouement sans réserve au parti. Wa fo an ka an cɛsiri da kelen ka o lase parti ma. C'est à la réalisation de ces objectifs que les médias du parti. Walasa parti bɛnna fɛn min kan a n'a ka kuntilenna ye min ye o ka se ka waleya.